Ala ko danfɛn o danfɛn bɛ dugukolo kan, k'a bɛɛ tezi bɛ ale Ala bolo. A b'i bila sira kan min ka d'a ye. Siga t'a la. Mana n'i ye Ala wele siɲɛ kelen, ni Ala ko u kana taa dun, Walahi. Tiɲɛ. U tɛ taa bilen dɛ. Walahi. Cɛnin tɔgɔ ye Dide, Banikɔka cɛnin. Daramani wa? A A b'u filo de. A y'a ka zikiri dɔ da kɔsa in na. A ka dɔnkili. Ah, A ka dɔnkili. Gaku, u bɛna tila k'a d'i ma, i bɛna jouer. A ko cogo di? K'a taara Ko Kongo. Konatɛ ka fayida dɔ bɛ yen, k'a taara tunga fɛ. Kongo Brazza kun. Kongo Brazza. Ko n ye bisimilayi da u ɲɛ kan, ka rahamani da u ɲɛ kan, ka rahimi da u dusukun kan. Ko Konatɛ ko siɲɛ saba. A y'a kɛ zikiri ye koyi. Ko Konatɛ ko siɲɛ saba. Ɛ, zikiri o ka fɛn in tɔgɔ ye di? Arabu don. Ɔ, arapɛriw de don. Ɔ, A y'a fɔ arabu de. Ɔnkɛ ee, bɛɛ b'i ta in ka koyi. Tiɲɛ. I ye min kumakan mɛn, i ma min kumakan mɛn, ɛ, jɔnni bɛ tiɲɛ ye k'o bila? Baasi. Taa kɛ i ka so, kana n tɔgɔ fɔ i da la fiyewu. Sikeyi. Ee, maa bi sɔmi o la k'o bila de. Ayi. N ye bisimilayi da i ɲɛ kan, ka arahamani da i nɛ kan, ka arahimi da i dusukun kan. Ne ko a bɛ fɔ siɲɛ saba, ale y'a kɛ siɲɛ 7. Kojugu. A nana Kongo faamaw chef na, ale yɛrɛ ni Ala cɛ, papiye kun man ɲi. Sikeyi. Chef y'a lajɛ, chef ko papiye ka ɲi. Min bɛ chef kɛrɛfɛ, o ko a man ɲi. Ɛ, chef sɔsɔla. An karamɔgɔw yɛrɛ dama y'a suru ɲɔgɔn kun na. U y'ale bila. U y'ale bila, cɛnin taara. Ko tiɲɛ yɛrɛ la, a ka papiye kun man ɲi. Balle. Ah, o bɛna tila k'a k'i kun, i bɛna jouer. Tiɲɛ. O la nin fɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye, an balimamuso min bɛ Angleterre sisan, o tɛ wa? Hollande. Hollande. Ah. A ka nin da ya maani u ya maani u ya maani u maaniw kɔrɔ ye ko Ala min bɛ balili kɛ. Walahi. Fuseni ka mɔgɔw, n y'u ka kuma mɛn. N'anw anw Banikɔkaw don, an b'a fɔ de ko tu bisimilayi. Bismillah. Sira da ye. Sira da ye. Sira kanfɛ da ye. Sira da ye. Ni sira ma wuli, sira kanfɛ kana wuli. Ne ko ala, ne ko ala. Allahu akbar. Nka Bamakɔ, a Bamakɔ kɔlama na, on est un peu griffé. Kumana an b'a fɔ sira dalen don, sira kanfɛ dalen don. Ni sira ma wuli, sira kanfɛ kana wuli. Walahi. Bamakɔ kan. A bɛɛ laban ye ne ko ala, ne ko a kɛra. E delila ka sira wulilen? Ee mi. Yɔrɔ moriw bɛɛ Konatɛ ɲɔgɔn sufɛ caman na tɛ yen. Ah, an ye dɛgɛba caman nɔɔni ni nin ye. Aa, ka nin kɛ k'i ɲɛ salo. An karamɔgɔ ka sira daminɛ, hali n'i taara sɔrɔ wara bɛ sira da la, ni sira ma wuli k'a jɔ ko nin wara tɛ se k'a da waga e la. Sikeyi. N bɛ sun de la. Kojugu. Ee, a kana tɔ arabu kilisi ninnu bɛ bɔn ka diɲɛ kɛ, hali kɔrɔna ayaw bɛ bɔn ka diɲɛ kɛ, nka bamanankaw, o ye terre à terre, tic et tac. Walahi. A kana an su ka bila kow la, nka n bɛ nin d'a ma, a y'a hakili to a la. Hali n'i bɔra Gaku balila k'i wele 3 heures du matin k'i ka taa, e bɛ sira vagabond kow ni tiɲɛnikɛ kow la, i bɔtɔ dɔrɔn a fɔ tu bisimila, sira dalen don. Sikeyi. I bɛ tɛmɛ, n ma tiɲɛnikɛlaw fɔ dɛ, ni min y'a ta ka tiɲɛni kɛ n'a ye, Ala k'i labila. Amin. N'o tɛ, i bɛ tɛmɛ ka wulu fatɔ da wagalen to sira kan, a tan a bɛ sira la. Walahi. Fɔ ne ye sira bila ka don tu kɔnɔ sa, n'o tɛ, a tan e b'o sira kelen kɔni kan, e bɛ s'i se yɔrɔ de la. Kojugu. Fɛn t'i sɔrɔ. Walahi. Fɔ ni sira wulila. Konatɛ. Ɔ, mɛ n'i ye sira bila ka taa don tu kɔnɔ, e yɛrɛ y'a bila dɛ. Walahi. Kumana n'i seginna ka na sira la, i bɛ se ka segin a kan, mɛ ne bɛ n ka sira jan kelen fɛ fɔ Dakari, a dasiya ko i ka taa, foyi t'i la. Walahi. I y'a faamu sa dɛ? Tiɲɛ. Ɔ, Ala kalimana d'a ma. Bololanɛgɛ ko min fɔra, masa Solomani ka bololanɛgɛ don. Kelen kelen. O de tun bɛ solo tigɛ la. Ni bololanɛgɛ o fɔ, ko dɔ bɛ kɛ ko dɔ kama. Walahi. An bɛ kulen cɛ arajo Liberté kɔnɔ yan. Kilimu bɛ yan min kɛ, o don koyi. Ah, a hɔn dɛ. Wallahi. N'i ye kilimu in bɔ yan, An bɛ wɔsi n sisan. tɛ dɔwɛrɛ ko nin dɔn, n'u Konate bɛ vitre ta sisan. Ah, Ah, o tɛ funteni fɛ, moro bɛ bɔ sisan. Siga t'a la. O tuma, n'i y'a ye an bɛ bi yan, fɛn dɔ de bɛ yan, kilimu de bɛ yan. Wallahi. O de y'a to arajoso falen don, an bɛɛ lafiyalen don. Ɔ ja, fɛn dɔ bɛ yɔrɔ suma o. Wallahi. Ɔ, n'i y'o dalilu faamu, bololanɛgɛ min tun bɛ masa Solomani tɛgɛ la, o de tun y'a ka masaya bololanɛgɛ ye. Wallahi. O bɔra a tɛgɛ la dɔrɔn, Cɛ. a bɔra Solomaniya la, a tɔ kɛra aw ka solo ye. Wallahi. An musa solo yan dɛ. E y'a faamu de wa? Kojugu. A donna koliji la k'a b'i ko, a ye bololanɛgɛ bɔ ka d'a ka jɔ dɔ ma. Wallahi. K'o ka nin garde san'a ka bɔ koliji la. San'o ka na, jinɛ dɔ sina ka i yɛlɛma k'i kɛ komi Solomani, ko denni ka bololanɛgɛ d'a ma. Allahu akbar. Denni ye bololanɛgɛ di, jinɛ kamalen ye bololanɛgɛ don a tɛgɛ Ale la. kɛra masa solo ye. Diɲɛ bɛɛ kun jɔra ale la sa. Allahu akbar. Mama ɲuman. Giri min bɛ da Solomani kan, o giri ɲɔgɔnna dara a kan. Wallahi. Solomani bɔra koliji la ka na denni sɔrɔ ko n ka bololanɛgɛ bɛ min? A ko e kunkolo tiɲɛnen don wa? Ni masakɛ y'i sɔrɔ yan, a b'i kun di. Aa, Solomani fana tun ka kɛ ko parce que i dɔn bɛ ni turu min ye, n'i y'o bɔ i la, Wallahi. i bɛ kɛ dɔnbagala fili ye. Wallahi. Kumana i kan ka jama ni turunin min ye, n'o tɛ yen, i b'i da dɛ. Solomana ma kuma. Wallahi. F'a ye Ala deli, Ala ka bololanɛgɛ segin a ma. Sky. Ma bololanɛgɛ kiti de nana o cogo de la, k'a jira i la fɛn dɔ bɛ dɔ kɛ fɛn dɔ ye. Wallahi. A faamuna ko nin kuma dɔ bɛ k'i lajɛ direct la. Ɔ, n'u ma min faamu, an bɛna se k'o d'u ma. Naam.